CEDEAO ulu kɔni ye sɛbɛn bila ka yira ka fɔ ko Côte d'Ivoire jamana finitigi minnu bɛ Mali la yan nɔ ko k'olu bila jani janvier kalo kɔni cɛ. An balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ kunu n'o kun ye novembre kalo tile 4 ye. Nigeria dugu kɔnɔna la ko min ye CEDEAO ye n'o ye farafina tilebiyanfa kɔni jɛkuluba ye ko olu ka ɲɔgɔnye dɔ kɔni senfɛ n'u kɔni y'i da don Maliko kunkanko kɔni na. Ayiwa ko o ɲɔgɔnye ninnu kɔnɔna la u y'a laɲini ka yira ka fɔ min ye Côte d'Ivoire jamana finitigi minnu minɛlen bɛ an fɛ yan nɔ kabini juillet kalo la ko k'olu bila jani janvier kalo tile fɔlɔ kɔni cɛ san 2023 kɔnɔna la. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yira la ka fɔ kabini juillet kalo tɛmɛnen san 2022 kɔnɔna la ni Côte d'Ivoire finitigi 49 kɔni kun minɛla an ka jamana kɔnɔ ka yira ka fɔ ko u nakun kɔni ma dɔn. Ayiwa ala ni kuma ɲɔgɔnya caman kɔni kɛra o kun kɔnɔna la a yira ka fɔ maa 49 in na maa 3 kɔni kun bɛ olu kun ye muso ye. O maa 3 ninnu na ko deliliw kɛra olu kɔni bilala ka taa Côte d'Ivoire jamana kan. Ayiwa kabini o wagati fo sisan maa 46 kɔni minɛlen don k'olu bɛɛ ye cɛlamɔgɔ ye. Ayiwa olu ka minɛli de kɔni hukumu kɔnɔna la ko kuma ɲɔgɔnya caman kɔni daminɛra nka bɛnkan ma sɔrɔ a la. O hukumu na hali bi ni makofɔlen ninnu kɔni minɛli kɔni bɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la. O de senfɛ kunu Nigeria jamana kan CEDEAO ka ɲɔgɔnye dɔ kɔni senfɛ ko olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la k'u b'a ɲini Mali kɔni camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ min ye ni Ivoirien finitigi minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Mali kɔni kɔnɔna la k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'u bila jani janvier kalo tile fɔlɔ cɛ san 2023 kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw bɛ an ka baroda wɛrɛ la.